ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye a ko fɔlɔ o ye comment ça s'appelle Assimi Koïta a bɛ Irisi jamana kan an bɛna an da don o la parce que an bɛ fɛn fɛn daminɛ an b'a daminɛ n'an faso de fɔlɔ Assimi bɛ Irisi jamana kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ se Niger ma Niger bɛ ka taa ni vitesse ye bi a ka bon hakili ma transport min bɛ Niger kunna nka cɛ olu bɛ 180 à l'heure de la an bɛna an da don o la Nizerikaw bɛ wuli ka jɔ ni vitesse min na bi an bɛna o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Adema Mali parti politique dɔ bɛ yen nɔ ko Adema Jugusago olu fana ye communiqué kɛ ko Bazoum ka minɛli ko olu ma jɛn n'a ye an bɛ taafu bila olu k'u kɔrɔ komi olu kɛra juguw sago ye an bɛ ko da olu kan garankɛ ma min da ba wolo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment ça s'appelle Kaya Magan Sise n'o ye Bubu Sise cɛ kelen min ye bɛɛ jɛ nafolo suɲa ka Mali nafolo bɛɛ suɲa pile de i y'a faamuya b'a la 700 milliards 700 milliards miliyari ba kɛmɛ wolonwula Bubu Sise an ka wari min suɲa Bubu Sise n'a ka denbaya tun bɛ Niger de i y'a faamuya b'a la depuis coup d'état kɛra a y'a ka samara don tuguni parce que mɔgɔ kura minnu nana n'a tora Niger olu b'a minɛ ka taa di Assimi ma depuis coup d'état kɛra a bɛ ka ɲini Niger kɔnɔ a ma ye fɔlɔ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ a n'a ka denbaya tun bɛ Niger de parce que a muso bɛ bɔ Niger de i y'a faamuya b'a la u sigilen tun bɛ Niger de parce que u ni Bazoum bɛɛ de kelen ye depuis Bazoum minɛna Bubu Sise a y'a ka samara to a bɛ boli la dɛ mɔgɔ bɛ se k'i sigi kɛ boli la cɛbakɔrɔ a y'o ye a bɛ boli la an bɛ dugawu k'i Ala ka hinɛ la miliyari sonyɛnen kɔfɛ lafiya tɛ yen nkalon kɔ filɛ taa tiɲɛ ni lebu n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ Ras Balayira comment ça s'appelle à partir de aujourd'hui an tɛna vidéo kɛ sɔgɔma tuguni parce que an bɛna taa vacances la vidéo sɔgɔma vidéo dan ye bi dɔrɔn de i y'a faamuya b'a la jusqu'à le 28 août an bɛ segin le 28 août mais k'a fɔ aw y'an kanubagaw aw bɛna faama ka an ye sɔgɔmada in na sɔgɔma a bɛ faama k'an ye sɔgɔma an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ kɛ hadamaden farikolo mago bɛ lafiya la n'i ye waatinin kɛ baara la i kan ka waatinin fana ta k'i reposer i y'a faamuya b'a la an bɛna taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka sigi n'a ye n'aw man ye sɔgɔma dɔrɔn an bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ de la i y'a faamuya b'a la n'an ye temps sɔrɔ wula fɛ kunnafoni minnu bɛ yen an b'olu di n'an ma temps sɔrɔ fana alhamdulilayi rabil alamin an bɛ ɲɔgɔn bolo wa foyi t'an bɔ nin sira in kan i bɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn n'an tilala vidéo la mɔgɔ min bɛ vidéo kɛ audio ye ka bila whatsapp groupe bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye IB de ye IB an ka foli b'i ye i bɛ baara min na hali anw yɛrɛ t'a la an bɛ tila vidéo la dɔrɔn o y'a sɔrɔ IB y'a kɛ audio ye ka ci maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma parce que o de lamɛnli ka di maliyɛnw ye i y'a faamuya b'a la a tɛ forfait caman jɛni IB de bɛ an ka vidéo kɛ audio ye an ka foli b'i ye an bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ sira min kan dɔ fara cɛsiri kan ne balimaw yan'an ka taa ɲɛfɛ n bɛna ne yɛrɛ dɔgɔnin n dɔgɔkɛ ba kelen fa kelen a bɛ ka Mali maillot feere bi a ka bon hakili ma mɔgɔ fɛn fɛn mago bɛ Mali maillot la i kana sa mɔgɔ si bolo dɛ n dɔgɔkɛ bɛ Mali maillot feere a ye taa sa bolo a douzaine baden de b'a bolo a caman voilà n bɛ tila k'a ka numéro d'aw ma filɛ a douzaine de b'a bolo quoi Mali maillot i dan ye dɔrɔn k'a wele ɲɛ t'a la min b'a bolo a bɛ conteneur bɔ ɲɛ b'a la voilà nin ye n dɔgɔkɛ de ye ba kelen fa kelen aw kana Mali maillot san mɔgɔ si bolo a ye nin wele dɔrɔn i mago bɛ den hakɛ fɛn fɛn na a bɛ taa d'i ma i y'a faamuya b'a la a y'a baden san a ye a caman de sa a sugu bɛɛ lajɛlen b'a la aw ɲɛ b'a la voilà a sugu bɛɛ lajɛlen b'a la voilà i mago bɛ maillot fɛn fɛn na Mali maillot wɛrɛ tɛ dɛ Mali maillot parce que coupe du monde labɛn bɛ sen na ne ye Mali maillot don i y'a faamuya b'a la cɛ ka ɲi kojugu ye a bɛ mɔgɔ minɛ fana quoi voilà n bɛ a ka numéro di aw ma ni aw mago b'a la dɔrɔn aw b'a wele a bɛ déplacer ka taa aw ka commande di aw ma a ka téléphone numéro filɛ n b'a yira aw la fɔlɔ n bɛ sɔrɔ k'a fɔ voilà téléphone numéro de filɛ nin ye a ka téléphone numéro filɛ bon n bɛ a fɔ pour que a bɛ se ka faamuya 07 49 43 32 33 n bɛ segin a kan tuguni a ka téléphone numéro 07 49 43 33 a bɛ hakɛ to dɛ 32 33 o de y'a ka téléphone numéro ye mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan a bɛ se k'a noter quoi i bɛ
voilà n bɛ segin a ka numéro kan 07 49 43 32 33 o y'a ka téléphone numéro ye n'aw mago b'a la a b'a wele mayo sugu bɛɛ lajɛlen b'a bolo mali mayo kura min bɔra ka fara kɔrɔlen kan a qualité sugu bɛɛ lajɛlen b'a bolo wa a ka mayo bɛɛ ye original de ye voilà o tun ye o yɔrɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fo n dɔgɔkɛ don ba kelen fa kelen n'a ye wari ladon a kun a ka fisa kosɛbɛ n'aw taara sanni k'a bolo a bɛ diya n ye an ye kunnafoni di aw ma semaine passée ka yira maliyɛnw na k'a bɛ ka mayo feere mɔgɔ caman taara sanni kɛ a bolo an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn n y'a faamuya b'a la an y'a fɔ maliyɛnw ye semaine passée k'a fɔ n dɔgɔnin bɛ mayo feere la a yɛrɛ ye n wele ko appel ma se ka jɔ ko mɔgɔ min y'a wele ko kuncili t'a ban an bɛ maliyɛnw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo nin d'a kɛ cogo ye ne balimaw bi an sigikun ye mun ye jigitugu masa asimi koyita a bɛ irisi jamana kan ne ye nin de fɔ dɛ n ko afiriki jɔra ka ban pewu wa an bɔra tubabuw bolo n'o ye faransɛw ye an bɔra olu bolo wa nin ye juru tigɛlen de ye ka bɔ an sen na afiriki bɛɛ bɛna lafiya afiriki bɛɛ bɛna hɛrɛ sɔrɔ wa afiriki bɛɛ bɛna tɛgɛ bɔ faransi bolo ka t'u tɛgɛ di irisi ma parce que irisi ka jɛɲɔgɔnya o de ye partenariat gagnant-gagnant ye faransi ka jɛɲɔgɔnya o ye subagatɔn de a bɛ komi n'i taara suruku bila baw cɛ faransi ka jɛɲɔgɔnya o de ka taa suruku bila baw cɛ a bɛ baw bɛɛ dun k'u ban pewu faransi tun ye anw dun k'an ban pewu mais ala faralan kan an si tɔ ni minnu tora olu bɛ ka afiriki segin a danbe kɔnɔ asimi bɛ irisi jamana ka bogosi i y'a faamuya b'a la ka kunkolo bɛɛ y'i ka ɲa vɛsi b'a minɛ a ka bon hakili ma kamalen siramani jɔlen filɛ nin lala jalo forokɛ ɲumani e ka jɔlen filɛ jigitugu masa den siramani a jɔlen bɛ vladimir putin kɛrɛfɛ makɔrɔn ye surɔ bɛɛ kɛ kasi la a ka bon hakili ma jugu sago denya kɔ filɛ n'aw tun y'aw tile fali kɔ kan aw ka dɔ sɔrɔ anw ka dɔ sɔrɔ walahi afiriki tun tɛ k'aw ma fisurun wale ye mais bɛɛ y'a sɛbɛntiya bi k'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye aw de ye tɔɔrɔ min bɛ an kan aw de nɔ don aw de taara kadafi faga k'an faso ci faransɛ 80 puissance de sanu na fali botu ka dugukolo duguma u y'a bɔ min u y'a bɛɛ soɲɔ o de la an y'u bila poubelle kɔnɔ k'an tɛgɛ di putin ma lafiya bɛ ka na ye bi hɛrɛ bɛ ka na ye basigi bɛ ka na ye kunna wolo bɛ ka na afiriki kɔnɔ ewa afiriki c'est que faransɛ jɔn fɛn fɛn bɛ afiriki kunna a bɛɛ tagatɔ de lahara mali de sira fura ka jɛ i m'a ye bazumu fana taara ka bɔ yen afiriki tubabu jɔn ninnu bɛɛ bɛ taa afiriki bɛna diya tama an ka asimi lajɛ irisi jamana na fɔlɔ. C'est un réel plaisir pour nous. Bonsoir à vous. Merci et bienvenue dans ce 20h. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, est à Saint-Pétersbourg. Le chef de l'État prend part dans cette ville portuaire de Russie au 2e sommet Russie-Afrique. La première session plénière du 10 sommet est prévue demain. En attendant, la journée d'aujourd'hui a été marquée par un certain nombre de rencontres, parmi lesquelles l'ouverture du forum économique et humanitaire. Yaya Konaté, vous êtes l'un de nos envoyés spéciaux à Saint-Pétersbourg. Alors, que peut-on donc retenir de ce premier jour du chef de l'État à ce sommet? Le président russe Vladimir Poutine qui reçoit ses hôtes au cours d'une cérémonie officielle d'accueil, c'est sans doute le premier acte du sommet proprement dit, le sommet Russie-Afrique dont la première session plénière est prévue ici demain à Saint-Pétersbourg. Il faut dire qu'on aura droit théoriquement à une déclaration du président de la transition, chef de l'État, le colonel Assimi Goïta, qui doit s'exprimer ici à la tribune du sommet. En attendant, Vladimir Poutine reçoit les chefs de délégation ce soir pour une cérémonie dînatoire à laquelle la presse n'est pas conviée. Cela à l'issue d'une journée marquée notamment par l'ouverture du forum économique et humanitaire. Afiriki bena balo sɔrɔ a ka bon hakili ma Burkina Faso Mali jamana wɔɔrɔ ɲɔgɔn Putin bena balo di nin bɛɛ ma kɔngɔ bena nin jamana wɔɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bila an bɛɛ bena dun ka fa sɔrɔ buru sɔngɔ bena nɔgɔya a ka bon hakili ma farni sɔngɔ bena nɔgɔya a ka bon hakili ma Putin bena batonbaw de fa i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ bila ka taa Afiriki walasa anw bɛ se ka lafiya fɔlɔ min na nin tun ye ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ ye o kumana baloko kan ɲɔgɔn ɲɛ bɛna kɛ bi fana ɲɔgɔn ɲɛ bɛ kɛ bi fana o bɛna kuma lakana ko de kan marifaw bɛ sɔrɔ cogo jumɛn satanden bɛ sɔrɔ cogo jumɛn Afiriki bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo jumɛn an ka sanu bɛ se ka k'an ta ye cogo jumɛn hɛrɛ bɛ se ka jigin an kan cogo min na
o kuma fana bɛ na kɛ bi n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la tiɲɛ kɔ filɛ hɛrɛ walahi afiriki ni afiriki tɛgɛ bɔlen faransi bolo pewu ni afiriki tɛgɛ bɔlen ɔrɔpu bolo ayiwa ni ɲɔgɔnye min filɛ nin ka kɛ irisi jamana kan ɔrɔpu bɛɛ bɛ kasi la parce que o tun bɛ ka balo anw de joli la u ɲɛ b'a la afiriki bɛ ka b'u tɛgɛ kɔnɔ afiriki bɛ ka taa irisi ka kote la i y'a faamuya b'a la dusukasi b'u kan bi a ka bon hakili ma juguya kɔ filɛ dɛ juguya kɔ filɛ ka afiriki ala ye afiriki bɛɛ kɛ ɔrɔpu ta ye mɛ k'u t'an fɛ u b'an ka hɛrɛ de fɛ ka ban baara ma ka kɛ suɲɛni ye ka ban baara ma ka kɛ fagali ye a kɔ filɛ nin ta tiɲɛ ni afiriki bɛɛ sera ka tɛgɛ bɔ ɔrɔpu bolo ka taa tɛgɛ di irisi ma n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma u bɛ visa ɲini ka taa afiriki n'o ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu mɔriya u bɛ visa ɲini ka taa ye wa afiriki bɛɛ tɛgɛ bɔtɔla don faransi bolo ka t'u tɛgɛ di irisi ma mali fɔlɔ de coup d'état kɛ jugusago min tun b'an ka jamana kun na i y'a faamuya b'a la ka t'i tɛgɛ di irisi ma ibrahim tarawele nana o ye coup d'état kɛ ka t'i tɛgɛ di irisi ma bazum ka mɔgɔw olu fana bɛ sira la mamadu dunbuya afiriki bɛɛ bɛ n'i tɛgɛ bɔ ɔrɔpu bolo ka t'i tɛgɛ di irisi ma nin ye anw tɛgɛ bɔlen ɔrɔpɛnw bolo nin y'anw bɔlen jɔnya la nin ye anw ka hɛrɛ sɔrɔli de nin y'anw ka kunnawolo sɔrɔli de nin ye anw ka basigi sɔrɔli de aw bɛ miiri hɛrɛ fɛn fɛn na an bɛna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ parce que fɛn fɛn bɛ anw ka dugukolo dugu ma a fa bɛ Putini ka dugukolo dugu ma ale mago tɛ suɲɛni na ale ta ye dɛmɛ dɔrɔn de ka ɲɛsin fantanw ma sanu bɛ Putini bolo pétrole b'a bolo a ka pétrole qualité ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Putini jama b'a bolo fɛn fɛn bɛ sɔrɔ anw ka dugukolo dugu ma a bɛɛ bɛ Putini bolo a mago t'anw ka pa paga la ka anw dɛmɛ hi sɛbidi lahi a b'o sira de ka banna a tɛ fɛ an faw ka sa a tɛ fɛ an baw ka sa i y'a faamu fɛn bɛ an bolo a ɲɔgɔn b'a bolo wa balo a ka balo tɛ ne ka taa afiriki ya dumuni min b'a bolo a ɲɔgɔn t'an bolo sanu min b'a bolo a ɲɔgɔn t'an bolo pétrole min b'a bolo a ɲɔgɔn t'an bolo kɛlɛkɛminɛn min b'a bolo a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ maa si bolo o de la a tɛ bi mɔgɔw kan a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ a tɛ mɔgɔ faga ale kɔni ta ye dɔrɔn ka hɛrɛ ɲini ka di mɔgɔw ma o de la ala bɛ ka barika don a fɛ ko la wa afiriki bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin irisi ma afiriki bɛɛ bɛ k'i kunda irisi kan afiriki bɛɛ bɛ ka tugu irisi kɔ mun de b'o k'o kɛ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale Putini ye hɔrɔn de ye silamɛ don maa ɲɛnama don danbetigi don a tɛ maa si tɔɲɔ Macron ye Asimi ni Putini foto ye sura a ma se ka sigi a ma se ka da a ye fan bɛɛ kɛ sɔn nin ma kɔnɔ a bɛ kasi sugu bɛɛ la ko nin ye olu ta tiɲɛnen nkalon kɔ filɛ de ta tiɲɛ ninnu de tun b'an faw faga ka taa fitinɛ kolokolo an ka jamana kɔnɔ o dangaden kelen ninnu b'u sigi ko non k'olu ye droit de l'homme ye zubi mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana tiɲɛni k'anw danbe bɔ an na olu bɛ n'u sigi tuguni k'olu ye droit de l'homme ye o de la an ka mɔgɔw y'u sen fili Amérique kɔnɔ k'o bɛ molobalidenya min na k'u ka kun ta ka bɔ an kan aw de taara Kadafi faga ka marifa di jugu ma k'u kana an faso ci aw bɛ tila tuguni ka n'aw jɔ anw da la k'an ye Wagner wele hali n'an ye tasuma wele a ka mun b'a la hali n'an ye jahanama wele a ka mun b'a la o de la ala bɛ k'u barika ban k'u ta tiɲɛ ala bɛ ka Putini sanayɛlɛ don o don ala bɛ ka barika don Putini na don o don ala bɛ ka barika don Afiriki la ka taa fɛ parce que nkalon kɔ ye ta tiɲɛ ni malo de Américains de ye Africains faga ka Afiriki ci bɛɛ ɲɛna ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ olu mɔgɔ kelen ninnu kana sigi tuguni k'anw ye Wagner wele k'o bɛ k'an balimaw faga mɔgɔ bɛ se ka kɛ anw balimaw fɛ k'anw bɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ anw sinjiw fɛ k'an yɛrɛ bɔ k'olu bɛna don mais a tɛ marché tuguni maa si tɛ ka tagama i kunkolo kan bɛɛ bɛ ka tagama i sen de kan maa si tɛ ka réfléchir ni galaka ye hakili bɛ bɛɛ la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na kunun aw tun bɛ ka min kɛ anw na bi a tɛ kɛ parce que fanga tɛ to bolo kelen kan sentanw olu de bɛna kɛ setigiw ye setigiw olu bɛ kɛ barika bannenw ye an b'o sira de kan n'an bɛ taa an bɛ se ɲɛ t'a la aw ka gundo bɛɛ bɛ ka taa yɛrɛ ci mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ masima fɛn fɛn b'aw bolo a bɛɛ bɛ ka muruti hali bɔmu minnu b'aw bolo a si tɛ se ka ci bi parce que aw ye mɔgɔw de tɔɲɔ hakɛ a bɛ se hali nɛgɛkurun na hakɛ a bɛ se hali kulu la hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ Faransi Amérique
o ye mɔgɔw tɔɲɔ a ka bon hakili ma o ye tɔɲɔli kɛ wallahi ala kelen de b'a da dɔn o kafiri ninnu b'u sigi tuguni k'olu tɛ tɔɲɔlikɛla ye dɛ o de k'a ɲɛ b'u bolo ja la mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya ala n'a ka juguya bolo ala n'a ka bingali bolo ala n'a ka mɔfa bolo afiriki bɛɛ bɛ k'u tɛgɛ bɔ aw bolo ka t'u tɛgɛ di Putini ma jigitugu masa ni Putini tun binna an kan an tɛ taa an tɛgɛ d'a ma ni mɔgɔ jugu tun don an tɛ tugu a fɔ aw de ye mɔgɔ jugu ye nin ye afiriki tɛgɛ bɔlen aw bolo pewu aw bɛ tila k'aw bo dun yan ni anw t'aw tɛ balo aw tun bɛ ka balo anw de sogo la aw tun bɛ k'anw de joli min anw de ka sanu tun bɛ ka suɲa i y'a faamuya k'anw kumana hɛrɛ ma an bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira fɛn fɛn fɛ o y'u sen d'a kan walasa an ka to jɔnya la an ka to olu kɔ komi bagan ka to olu kɔ komi wulu ala k'o banna pewu an bɛ dugawu de k'aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala ka nɔgɔya ayiwa diɲɛ bɛ laban afiriki de diɲɛ bɛ laban afiriki de parce que c'est nous les patrons diɲɛ bɛ laban yen de Vladimir Poutine an b'i fɛ sini ayiwa an b'i kɔ fo saya ɲɔgɔn ye bɛna kɛ bi tuguni u bɛna kuma mun kan ka marifa di afirikaw ma ka afirikaw dɛmɛ u ka sanu n'u ka lithium n'u ka pétrole bɛ se ka bɔ cogo min na walasa anw bɛ se ka yiriwa ni nafa ni i y'a faamuya b'a la baara ni fɛnw sɔrɔ an fɛ Poutine bɛna nin bɛɛ kɛ afiriki kɔnɔ bilahi le jour à venir parce que a minɛnw b'a bolo a dɔnniya b'a la a kunkolo b'a la a se b'a ye a bɛna afiriki dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Niger kɔnɔ Niger transition mɔgɔw olu ye communiqué kɛ kunu o ye communiqué kɛ k'a yira i y'a faamuya b'a la ko sɔrɔdasi fɛn fɛn b'u ka dugukolo sanfɛ k'u ka dugukolo bila sans délai cɛ ninnu bɛ ka taa vitesse la bilahi ninnu na kan i y'a faamuya b'a la a ka bon ka tɛmɛ Asimi ta kan ninnu na kan a ka bon ka tɛmɛ Ibrahim Traoré ta kan ninnu na kan i y'a faamuya b'a la o mankan ka bon ka tɛmɛ Mamadu Doumbouya ta kan Asimi nana o ye tan ta i y'a faamuya Ibrahim Traoré nana o ye tan ta Mamadu Doumbouya olu bɛ ye tan ta mais Niger hali olu ma sigi fɔlɔ ko dunan sɔrɔdasi fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔ k'u ka kɛnɛ bila sans délai nka cɛ ninnu ka farin dɛ ninnu na kan nka cɛ vitesse bɛ ninnu bolo a ka bon hakili ma hali ninnu ma na ko dunan sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ Niger kɔnɔ transition mɔgɔ minnu sigira Bazoum bɔlen coup d'état kɛlen Bazoum na mɔgɔ fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo bi olu de ye communiqué kɛ communiqué fɔlɔ ko dunan sɔrɔdasikɛ fɛn fɛn b'u ka jamana kan i y'a faamuya b'a la Faransi sɔrɔdasiw wo Amérique sɔrɔdasiw wo i y'a faamuya b'a la Angleterre ta sɔrɔdasi fɛn fɛn de b'u ka jamana kan ni dunan don ko bɛɛ ka segin ka t'u ka so k'olu yɛrɛ bɛ se k'u ka lakana kɛ olu yɛrɛ bɛ se k'u ka jamana jɔ nka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se wallahi nin ye afiriki jɔlen de ye nin ye afiriki jalen de ye tama bilahi ni nin kafiri ninnu sera ka bɔ an ka jamana kɔnɔ lafiya bɛ na basigi bɛ na hɛrɛ bɛ na ayiwa Niger y'a sen fili o kɔnɔ Niger ko n'a y'a ɲɛ datugu ka ɲɛ dayɛlɛ ka wali sɔrɔdasi fɛn fɛn y'a ka jamana kan k'o bɛ bula don a bɛɛ la k'u bɛ bula don a bɛɛ la k'u bɛɛ k'u ka jamana bila sɔrɔdasi fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔ n'i tɛ Nizɛrika yɛrɛ ye k'i ka kɛnɛ bila dɛ k'u ka minɛn cɛ anw ye barikani gɛn u y'u kunda Niger de kan i y'a faamuya b'a la an ye takuba gɛn u bɛɛ tun bɛ Niger de kɔnɔ an ye MINUSMA gɛn a bɛɛ tun bɛ Niger de kɔnɔ Niger ko k'u tɛ fɛ ka dunan sɔrɔdasi foyi de y'u ka jamana kan u tɛ fɛ ka dunan sɔrɔdasi foyi y'u ka territoire kan sans délai bɛɛ k'i ka kasa kuru ka b'u ka jamana kɔnɔ bɛɛ k'i ka i y'a faamuya b'a la fini kuru ka bila i ka valise kɔnɔ k'u ka jamana bila Niger ka communiqué fɔlɔ i y'a faamuya filanan Faransi média minnu bɛ Niger kɔnɔ u ka téléso minnu bɛ yen k'a bɛɛ ka datugu a bɛɛ ka baara jɔ n'an bɛ taa an bɛ se n ko cɛ ninnu ka farin dɛ ninnu na kan hali baara ma daminɛ fɔlɔ olu taara c'est que olu taara daminɛ sanfɛ de fɔlɔ Niger olu taara daminɛ sanfɛ de fɔlɔ o bɛ c'est que u taara daminɛ gɛlɛman de la fɔlɔ gɛlɛman anw y'a daminɛ nɔgɔma de la ka taa sanfɛ olu taara daminɛ i y'a faamuya b'a la fɛn de la olu bɛ ka yiri sun o bɛ ka yiri ju de tigɛ n'i ye yiri ju tigɛ a tɛ se ka jɔ tuguni o Niger y'a daminɛ o cogo de la nka cɛ n ko mais o tun diminen don cogo min na olu bɛ taa vitesse de la quoi olu ma hali sigi fɔlɔ o tɛmɛna anw na Niger ma hali sigi fɔlɔ olu tɛmɛna anw na communiqué fɔlɔ ko Faransi ka sɔrɔdasiw k'u bɛɛ ka Niger bila
Flana, ou ka média fenfembe. France 24 ou, RFI ou, Petiti Patata ou, kou beka barajo. Communiqué sabana. Ko zon fenfen shonike. Mwa fenfen faso na folo buruja. Ko deso ka daele. Dose beka bo kenama. Lampan ka sigala. Yelen ka sigala. Beka e Niger ka bo kalama. Jenny fenfen kera. Shoni fenfen kera. Mulubala fenfen kera Niger la. Ko be fe ka bo be kinya kalama sa. Dose fenfen tun de golembe kritique rola. Ko ka bo na be. Ou ka be sa ko ka be ra ka télé international la. Niger télé international ka zone be tɔgɔ fɔ ye suɲani fɛn fɛn kɛra cɛni fɛn fɛn donna faso nafolo fɛn fɛn burujɛla ko i y'a faamuya b'a la kiiritigɛlaw k'u ka na n'a dossier bɛɛ télé la olu tɛ zon sutura dɛ komi mamadu kasɔnkɛ ninnu bɛ k'a kɛ cogo min na o ye nin sara nin wari hakɛ sarala zon tɔgɔ tɛ fɔ nin tɛ minɛ Niger ko non o t'olu ta la dɛ mɔgɔ fɛn fɛn faso nafolo sɔrɔ k'u ka na n'a dossier bɛɛ télé la o bɛ sigi k'a fɔ ka zon bɛɛ ta tɔgɔ ma n ka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se ngo bara patna paw fali sara boci patna ni Afrique jɔlen de ne balimaw n'o de fɔ mɔgɔ minnu bɛ jida la a ye segin ka taa Afrique dɛ mɔgɔ minnu bɛ visa ɲini a ye visa jɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka a y'a bɛɛ jɔ dɛ nin ye Afrique tagalen de ye nin ye Afrique jɔlen de ye nin ye Afrique lafiyalen de ye nin ye Afrique kɛlen ye hɛrɛ mugu de ye i y'a faamuya b'a la nin y'a daminɛ bali daminɛ de ye Niger ye communiqué min kɛ kunu ka transition ɲɛmɔgɔ ye communiqué min kɛ kunu o de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ communiqué fɔlɔ ko dunan sɔrɔsi fɛn fɛn b'u ka dugukolo sanfɛ k'u k'u ka dugukolo bila filanan i y'a faamuya b'a la ko comment ça s'appelle France média fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ France 24 RFI ni fɛn ninnu k'a bɛɛ ka baara jɔ sabanan u ka ministre n'u ka président n'u ka u ye sonyani fɛn fɛn kɛ o jamana nafolo fɛn fɛn buruja ko kiiritigɛlaw ka na n'a dossier u ka télésoba la u k'a yira Niger ka bɛɛ la tiɲɛni min donna Niger kun ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa fana an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na adema Mali parti politique jugu sago min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ subaga joli mina hɔrɔnkolon zonbugulakaw olu ye communiqué kɛ ko Bazoum ka minɛli k'olu ma jɛn n'a ye ko mɔgɔ minnu ye Bazoum minɛ ko ka Bazoum bila sisan i y'a faamuya b'a la k'olu ka dɛmɛ bɛ Bazoum ye wa ko fɛn kana Bazoum sɔrɔ dɛ ni barika tun bɛ aw la aw ta bɛ tiɲɛ nin cogo la ba ku ma yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma ba ku kala a ma se k'a bɔ baara datugu kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma aw kɛra su de aw tɛ tagama saki aw tɛ balo ni sara u salen de ye quoi adema kɛra su de ni mɔgɔninfin sara i se ka wuli tuguni adema kɛra su de olu barika bannen de bɛ communiqué kɛ Bazoum bɛ ka Niger faga a bɛ ka Niger ci a bɛ ka Niger minɛ k'a di jugu ma Niger population wulila k'a bɔ yen aw de b'aw to Mali kɔnɔ ko Bazoum ka bila aw tɛ fara ɲɔgɔn kan aw ka taa Niger k'a ka bila a ye fara ɲɔgɔn kan aw ka taa Niger k'a ka bila barika bannen ko sɛntɔntɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu ye den modèle minnu ye quoi mais foyi tɛ ni hakɛ tɛ ni hakɛ wulila hadamaden nɔfɛ i bɛ t'i yɛrɛ di fagabaga ma o de kɛra adema mɔgɔw ta ye bilahi o de kɛra adema mɔgɔw ta ye yanni bi ka se pour que aw ma kangari da Afrique dirigeants ye u ka suɲɛni dabila u ka jugusagodenya dabila u ka mɔgɔ tɔɲɔ dabila u ka jamana ci dabila i y'a faamuya b'a la u ka baara di jamana kɔnɔdenw ma n'o tun kɛra coup d'état bɛ kɛ yan nin si tɛ ka kɛ aw ma communiqué kɛ depuis o waati et président jugusago kafiri bɔnɛma wolo zonden gɛnnen kɔfɛ aw de b'aw to Mali kɔnɔ ko aw ka dɛmɛ bɛ Bazoum ye aw m'aw yɛrɛ dɛmɛ aw bɛ se ka Bazoum dɛmɛ aw m'aw yɛrɛ jɔ aw bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ni barika tun bɛ aw la aw ta bɛ tiɲɛ nin cogo la adema kolonden de ka communiqué filɛ nin ye k'olu bɛ Bazoum kɔ bi o bɛ Bazoum kɔ sini wa ko fɛn kana Bazoum sɔrɔ dɛ n'aw tɛ fɛ fɛn ka Bazoum sɔrɔ aw b'a ka samara de don ka taa Niger ka Bazoum minɛ ka bɔ transition mɔgɔw bolo ye mais barika t'u la o u t'a tɔ kɛra kuma muguni de fɛn bɛ yɛlɛ ni adema la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ni adema la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ tellement que ala y'u kɛ jugu sago ye u ka fɔta n'u ka kɛta u t'a dɔn tuguni tellement que ala ban'u la c'est que u bɛ kala ye k'u ɲɛ turu kala la quoi waati min na diɲɛ bɛɛ nisɔndiyalen don
y'a faamuya bala kafiru bɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kunna kafiru bɛ ka minɛ dɔɔni dɔɔni jamana cilaw olu bɛ ka minɛ adama de sigilen bɛ y'a faamuya bala a da nɔgɔlen kan ko non k'olu ma jɛn n'a ye ko démocratie jamana jumɛn de jɔra démocratie kan e ye jamana jumɛn de min jɔra démocratie kan mɔgɔ minnu ye démocratie sigi u ka jamana jɔlen kɔfɛ de o nana ni démocratie ye y'a faamuya bala joli bɔnnen kɔfɛ de ka jamana jɔ mais aw bɛ ne ala ka hinɛ aw la quoi bilahi génération min bɛ yen olu tɛ blague dɛ démocratie tɛ foyi jɔ démocratie tɛ se ka jamana si jɔ jamana minnu jɔra i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu nana ni démocratie ye u ka jamana jɔlen kɔfɛ de o nana ni démocratie ye yanni u ka jamana ka jɔ démocratie tun tɛ yen dɛ démocratie yɛrɛ tiɲɛ ya han démocratie tiɲɛ ya démocratie kɔrɔ de k'i k'i faso ciya démocratie kɔrɔ de k'i ka bɛɛ jɛ nafolo suɲɛ wa nin bɛɛ bɛ ka kɛ afiriki o da tɛ don o la o kuma tɛ kɛ communiqué tɛ k'o kan ni zon minɛna u bɛ wuli k'olu ka dɛmɛ bɛ zon ye parce que o bɛɛ y'a zon kelen de o bɛɛ y'a mɔgɔ sugu kelen de ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya de toute façon aw tɛ se ka ci ka ci tuguni wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ aw bɛ ka muru ta k'aw yɛrɛ kan tigɛ aw bɛ k'aw nɛgɛ bɔ mɔgɔw la su ni tile c'est à dire aw bɛ ka taa aw yɛrɛ kari tasuma kɔnɔ waati bɛɛ aw bɛ k'aw yɛrɛ faga waati bɛɛ o ni jamana kɔnɔdenw tɛ fan kelen fɛ waati bɛɛ Bazoum minɛli diyara diɲɛ bɛɛ de parce que kafiri don terroriste don Niger tun kɛra kafiriw marayɔrɔ de Niger tun kɛra terroriste marayɔrɔ de Niger tun kɛra bengelikɛlaw marayɔrɔ de Niger tun kɛra mɔgɔ fagalaw marayɔrɔ de Adama ma communiqué kɛ ko sɔrɔdasiw ye baara min kɛ ko ɲɛna ko non ko olu ma jɛn ni Bazoum kan n'aw ma jɛn aw bɛ se ka mun bɔ a la aw bɛ se ka Bazoum bɔ bolo la bi aw bɛ se ka taa Bazoum lasegin a ka palais kɔnɔ tuguni wa aw ka communiqué ni kɔnɔ k'u bɛɛ de ye kelen ye communiqué nafa tɛ fɛn ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ miiri cogo min na quoi u bɛ dulɔ de min wa walima ala ka danga de bin n'u kan wa walima mun bɔnɛ de binna ninnu kan ne t'a dɔn quoi mais c'est honteux hali bagan tɛ nin communiqué kɛ bilahi hali kafiri tɛ nin communiqué kɛ mais i bɛ nin lagasa ninnu de sanga nin waati bɛɛ u bɛ ka muru ta k'u yɛrɛ faga aw ka nin communiqué ninnu b'aw nɛgɛ bɔ jamana kɔnɔdenw na de aw ka nin communiqué ninnu b'aw kɛ jugu sago de adama mɔgɔw fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛ parce que aw ye tɔɲɔli de kɛ adama mɔgɔw de ye anw ka nafolow suɲa ka kɛ multimilliardaires ye kolosariw ka faso nafolo bɛɛ suɲa hali fa ye baara fɛn fɛn kɛ mali kɔnɔ a baara ma kɛ ni anw ka impôt ye kadafi de y'a wari bɛɛ financé kadafi ye wari min yɛrɛ financé o y'a bɛɛ suɲa baara foyi ma kɛ n'i taara bagadaji a bɛɛ pɔtɔpɔtɔ n'i taara bamako suguba la a bɛɛ pɔtɔpɔtɔ ni bamako kare kɔnɔna a tɛ se k'a lajɛ u y'a bɛɛ suɲa a sera ka mun de kɛ ko a muso ka wusulan daga Tour d'Afrique a sera k'o dɔrɔn de jɔ samaba de maliba de petiti patata a y'o dɔrɔn de dilan ni kadafi ka wari ye o yɛrɛ kadafi taara baara lajɛ kadafi ma kɔntan kadafi dimina kɔrɔ ko kana nin wariba in bɛɛ minɛna bamako ma dilan a sera k'o baara kɛ ni kadafi de ka wari ye mais alifa tilela anw ka impôt kɛra mun de a ye bɔ a k'o fɔ anw ye kɛ dalilu kɔni bɛ yen ko maliyɛnw ye impôt suɲa baara minnu kɛra a ma kɛ ni anw ka impôt a kɛra ni kadafi de ka wari ye mais anw ka impôt taara min i y'a to zon sugu o de la zon ninnu tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ Bazoum ye zon de adama mɔgɔw ye zon de o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ tout à fait normal mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya toute façon bɛɛ kunkolo b'i kan da la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na afirikɛnw kununa de foyi t'an lajɔ Tikenja ka kuma quand on va se réveiller ça va faire mal billahi ni an kununen de dɔw bɛ sa ni an kununen de dɔw sɔn bɛ tigɛ ala jugu kafiriw yan'aw ka Bazoum dɛmɛ a t'aw yɛrɛ dɛmɛ yan'aw ka kɛ Bazoum fɛ a tɛ k'aw yɛrɛ fɛ mais foyi t'aw kɔ ni danga tɛ k'aw ka dɛmɛ bɛ Bazoum ye aw ma se k'aw yɛrɛ dɛmɛ aw bɛ Bazoum de dɛmɛ ko k'aw communiqué kɔnɔ ko Bazoum minɛli k'a ma bɛn olu ma k'olu ye démocratie mɔgɔ de démocratie de ye Mali ci démocratie de ye aw kɛ milliardaire tigiw ye démocratie de ye anw danbe bɔ an na démocratie de y'a to hali bi ni Mali bɛ nin cogo la or que démocratie kɔrɔ ye de bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma bɛɛ jɛ nafolo a ka k'a kɛ cogo la bɛɛ ka lafiya baara ka di bɛɛ ma
mais mun de sɔrɔla o tile la foyi démocratie tɛ dɛ makarasi don ala ka hinɛ aw la bɔnɛma wolo ninnu a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya toute façon aw tɛ don da la tuguni hali bilakoro ka bogo tɛ kalifa aw la n'o de fɔ Asimi an ka sara sunba min filɛ nin ye ka tɛmɛ mɔgɔ fɛn fɛn faso miseli de suɲɛ a minɛ i ka don kaso la kuma ma se ko baara d'olu ma jamana kɔnɔ c'est interdit par la loi a tɛ jɛ c'est vrai diɲɛ sariya si tɛ jɛ n'a ye ni dalilu kɔni bɛ yen ko ye tiɲɛni kɛ faso kɔnɔ e da man ka don jamana ko foyi de la donc anw tɛ se ka kɛ masakɛ ye sa bilahi anw tɛ se ka kɛ masakɛ ye i bɛ taa anw ka sento kɔnɔ bi adama mɔgɔw bɛ yen i bɛ taa anw ka sento kɔnɔ adama mɔgɔw bɛ yen or que n'i ye sonyɛni kɛ i kan ka taa kaso de la n'i ye sonyɛni kɛ jamana man ka kalifa i la tuguni mais n'an bɛ taa an bɛ se walahi africain de kununa population ka laɲini tɛ foyi ye baara ka kɛ tiɲɛ kan wa baara in bɛ kɛ tiɲɛ de kan diyagoya ɲɛ kali ala la ala min ka bon baara in bɛ kɛ tiɲɛ de kan diyagoya baara in bɛ kɛ tiɲɛ de kan segukaw olu ka sogu numuw olu taara danga don depuis le 28 mars i y'a faamuya b'a la 2000 comment ça s'appelle 2023 olu taara danga don ko ala ka Bazoum ta tiɲɛ ala ka nagasi ala ka halaki ala ka kɔ jeni segu numu olu taara duwawu don ko ala kana hɛrɛ kɛ Bazoum ye u ka duwawu n'u ka danga taara ni Bazoum ye n'o de fɔ ko barika bɛ segukaw la de wallahi barika min bɛ segukaw la ka bɔ hakili ma mɔgɔ tɛ ka segu dɔgɔya k'i bɛ lafiya walima ka bila segu la k'i bɛ lafiya walima ka bila mali la ka segukaw tɛ a tɛ passe dɛ a depuis Bazoum bɔra ka molobaliya ta ka segukaw sɛgɛrɛ segu maabaw de bɔra fɔlɔ segu dɔnnikɛlaw bɔra olu ye Bazoum danga o kɔfɛ segu numu taara fara ɲɔgɔn kan a y'olu lamɛn o ye min fɔ ayiwa nin waati in na an bɛ segu sirakɔrɔ segu numu tun ye weleli kɛ k'a fɔ u bɛ na min ye i ka dɔn k'a fɔ ka mali jugu belebele dɔ bɛ yen ka u tɛgɛ sigi a kan ni o ye Mamadu Bazoum ye ayiwa numuw ye fara ɲɔgɔn kan kɛ numu damadɔ bɛ an bolo an bɛna ɲininkali kɛ u la nin waati in na nin waati la journal Mali dɛmɛ Abubakar Diko ka bɔ Bamakɔ ale yɛrɛ b'an fɛ Segu yan baara la ayiwa numukɛ k'aw farala ɲɔgɔn kan ayiwa a taara ko dɔw kɛ numuya kɔnɔ ko in bɛ jumɛn kan ko in bɛ min kan awɔ an kun taara ka numuya baara kɛ ni Mamadu Bazoum ko ye mais a y'a ka fanga tiɲɛ ala k'a ka fanga tiɲɛ parce que ale yɛrɛ jɔ ma yɔrɔ min kan sisan n'o ye Mali tiɲɛni ye an yɛrɛ bɛ dabali kɛ an yɛrɛ bɛ se k'a ka fanga cɛ cogo na n'an ka numuya kɛwale o de y'an se an ma bi tile bɔ in na ayiwa numukɛ dun tɛ baasi ye an ye jɛkulu sigi ka segu numu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ k'an ka koroba baara kɛ n'o ye an ka koroba baara bolo ye an yɛrɛ k'o baara kɛ Bahumu kama maa y'a ka fanga dafiri ala k'a ka fanga dafiri maa y'a ka fanga don bɔgɔ la ala k'a don bɔgɔ la ayiwa e dun voilà nin tun ye segu numu ye o taara Bazoum danga depuis le 28 mars 2023 o ye Bazoum danga hali a ma mɛn Bazoum taara jiwoyo fɛ ala ka barika don segu dɔnnikɛlaw la ala ka barika don segu ka bɛɛ la segukaw wallahi barika min bɛ segu la a tɛ se ka fɔ ka ban ne bɛ segu dɔn ni segu ka de wallahi segukaw mana a preuve filɛ nin ye dɛ preuve filɛ nin ye o de la ni ne ye mɔgɔ dɔw ye o bɛ ka dɔ fɔ segu ma aw tɛ segu dɔn n'aw bɛ segu dɔn a bɛ segukaw bonya segu tɛ batara yɔrɔ ye dɛ segu ye ala ni ko i b'a bɛɛ fɔ i b'a bɛɛ tiɲɛ quoi a filɛ nin ye segu numu o ye Bazoum mako sa pewu ka Bazoum gɛn ka bɔ fanga la ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle an bɛ na an dɔgɔnin dɔw bɛ Niger jamana kan an bɛ sɔrɔ ka laban ni bubu ye an dɔgɔnin dɔw o tun bɛ fɛ ka taa Espagne o ma taa Espagne i y'a faamuya b'a la Maroc y'u yɛrɛ filɛ ka na Algérie Algériens fana ye ala de minɛ k'u ta ka t'u bila Sahara sanfɛ cɛncɛn sanfɛ ji tɛ yen dumuni tɛ yen foyi foyi tɛ yen gɛlɛya bɛ an dɔgɔninw kan bi a ka bon hakili ma hali dumuni tɛ yen an b'a ɲini an ka ministre des affaires étrangères fɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye n'i ye nin vidéo in sɔrɔ i k'i hakili to an dɔgɔninw la o bɛ Sahara kɔnɔ suma tɛ yen kuma ma se ji ma o bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ kɔnɔ denmisɛnnin fitininw u ye vidéo kɛ ka ci an ma ko an ka lase Asimi Goyita n'a ka mɔgɔ ma a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na o bɛ Mali sɔrɔ o bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na k'a ka wuli ka jɔ kɛ o bɛ Niger yen nɔ billet t'u bolo ka taa Mali la
dumuni t'u bolo foyi t'u bolo tɔɔrɔ sugu bɛɛ b'u kan an bɛ n'o ka video yira la nin video fana ni ala na kira sɔnna an b'a ci an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma an b'a ci président ma k'a ci ministre ma k'a ci i y'a faamuya b'a la Abulaye Diop ma k'a ci bɛɛ lajɛlen ma walasa nin denmisɛnnin ninnu bɛ se ka ta sahara sanfɛ cogo min na ka taa n'o ye Mali kɔnɔ an bɛna wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ pour que a bɛ se ka sabati cogo min na. Mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani mɔgɔ min bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen fɔlen don i sigiyɔrɔ la bien le 25 7e mois 2023 ni an jɔlen bi yɔrɔ in na Niger kɔnɔna de la an bɛ ka video de kɛ k'a lase an ka videomaniw u k'a lase ka taa k'a bila ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma degun min b'a kan Niger sigi kɔnɔna yan bi ani mun de nana n'an ye Niger kɔnɔna yan nɔ an b'a n'a fɔ a ye an bɔra k'an faso de la n ka bɛ taa ɲinini kɛ kɔ kan an taara Algérie ani Tunisie ninnu na u y'an rapatrer ka na segin ka na n'an bila Niger yan nɔ an bɛ Niger kɔnɔna na yan nɔ bi a filɛ nin ye an bɛ balo min dun o ye nin de ye nin ye sɔ ani malo ɲagaminen de kɔgɔ t'a la mansin t'a la tulu t'a la a yɛrɛ filɛ nin ye wa o dɔrɔn fana tɛ an bɛ Niger yan nɔ tile de b'an kan degun de b'an kan jiko de problème de b'an kan hali siyɔrɔ ɲuman o t'an bolo kamana kɛ siyɔrɔ la an ka siyɔrɔ filɛ nin ye bi nɛbɛ de dalen filɛ k'a don ɲɔgɔn kan an bɛ si a kɔnɔ ni fiɲɛ de la mɔgɔ si tɛ se ka da an bɛ fute firi kunkolo la ka si o bɛ cogo min na fana jiko fana bɛ ten jiko problème b'an na an b'a ɲini Mali autorité Assimi pour le moment c'est bon. Voilà, Assimi tulo b'a la nin y'i kanubagaw de ye nin y'i dɛmɛbagaw de ye tɔɔrɔ b'u kan bi dɛ an b'a ɲini aw fɛ ala kama kira kama a ye avion bila ka taa nin denmisɛnninw ta walima a ka kari bila ka taa ninnu ta u sɛgɛnnen don dɛ o bɛ yɔrɔ min na hali miniji o t'a sɔrɔ n ɲɛ b'a la ko sɔ ni malo o b'o de fara ɲɔgɔn kan k'a dun sukaro t'a la kɔgɔ t'a la foyi t'a la tɔɔrɔ sugu bɛɛ b'u kan an b'a ɲini jigitugu masa fɛ a bɛ solution ɲini ninnu bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na n'ala na kira sɔnna n'an tila video la an bɛ mɔgɔba fɛn dɔn i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ Asimina Sogɛli Kokola Mayiga min ye Abulaye Diop ye an bɛna video in ci o bɛɛ lajɛlen ma an kɔni o y'anw dan ye o ye anw fana seko ye o bɛ se ka bɔ nin ko in kalama cogo min na an bɛna o baara sigi sen kan o ye anw se ye n'ala sɔnna fana an b'a kɛ an bɛ bɔ yen nɔ an bɛna Bubu Sise ne balimaw Bubu Sise ale n'a muso n'a denw o tun bɛ Niger de bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bubu furumuso a bɛ bɔ Niger de depuis coup d'état kɛra Buwala ni Bubu bolila a tun bɛ Niger de an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ Bazoum minɛnen min filɛ nin ye ko Bubu bolila tuguni k'a ye Niger fana bila cɛbakɔrɔ e ye o ye e bɛ boli la Bubu bɛ jɔ waati jumɛn Bubu bɛ jɔ waati jumɛn a ko Bubu ye Niger fana bila k'a bolila ka bɔ Niger fana kɔnɔ parce que Niger o ni Mali ka di Niger chef d'état-major min taara Assimi fɛ yen nɔ ko Mali Niger k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o mana Mali zon fɛn sɔrɔ Niger a bɛ minɛ ka taa di Assimi ma Bubu b'o kalama Bubu bolila ka bɔ Niger kɔnɔ pewu o ye Bubu ɲini fan bɛɛ fɛ a n'a muso n'a ka denbaya tun bɛ yɔrɔ min na Niger faamaw taara yen nɔ o y'a sɔrɔ Bubu ye yen bila Mali ministre de filɛ nin ye a kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'a la nkalon kɔ filɛ juguya kɔ filɛ miliyari sonyɛni kɔ filɛ nin ye sigiyɔrɔ tɛ e la dugu tɛ e la jamana tɛ e la tuguni ja dogolen tun bɛ Niger de mais depuis tɛgɛ dara Bazoum kan Bubu y'a ka samara don tuguni an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na nin waati kɔni na mais a kɔni a ye Niger bila parce que a tun bɛ si yɔrɔ min na a habitelen tun bɛ yɔrɔ min na u taara yen u ma sɔrɔ yen u taara o y'a sɔrɔ a ye yen bila 700 milliards sonyɛnen kɔfɛ 700 milliards sonyɛnen kɔfɛ Bubu filɛ lafiya tɛ yen Mali nafolo tun bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ Bubu balima dɔ tun bɛ yen Bubu ninnu de tun bɛ Buwa ka siɲɛtuli kɛ Buwa kɔfɛ ka taa wari bɔ an ka trésor kɔnɔ Bubu Sise Kaya Maga Sise a ɲɔgɔn zon den ma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ a ɲɔgɔn zon den a ma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ a kɔ filɛ nin sonyɛni kɔ filɛ nin tungala taga boli waati dɔ la tun bɛ Alassane bolo yen nɔ mais comme a muso wolola Niger de a muso ye Niger ka de a ye Ala minɛ ka t'i sigi Niger parce que o ni Bazoum ka di Bazoum fana o zon sugu kelen ninnu de taara sigi yen nɔ Bazoum bɛ k'a lakana tɛgɛ dara Bazoum kan don min na a sɔrɔdaso taara a ka so o y'a sɔrɔ a tɛ yen Bubu e bɛna jɔ san jumɛn e bɛna lafiya san jumɛn e bɛna sigi waati jumɛn mankan mana bɔ dɔrɔn e bɛ boli filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn e bɛ boli
ah ni fɛn dɔ ko paraw y'an fɛ jatigɛ bɛ ɲini k'i faga ala ala k'an kisi laban ko juguya ma dɛ ala k'an kisi laban ko juguya ma filɛ dɛ an ye nin fɔ aw ye ko n'aw kɛra ɲɛmɔgɔ ye a ye baara kɛ tiɲɛ kan n'aw kɛra ɲɛmɔgɔ jamana nafolo kana suɲa a b'an ka sariya sunba kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ fɛ a nafolo suɲɛnen kɔ filɛ nin i ni mali tɛ i muso fana wolodugu n'o ye nizɛri ye i tun taara sigi yen i ni yen fana tɛ a dun fana tagatɔ don n t'a dɔn i bɛna taa yɔrɔ min na faransi olu bɛ utiliser de k'i fili faransi olu tɛ mɔgɔ fɛ dɛ olu b'u ka nafa de fɛ a bubu bɛna laban cogo di ala de b'a dɔn nizɛri kɔni a tɛ yen tuguni an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'o taara a ka so o ma sɔrɔ yen parce que comment ça s'appelle salifu in a buruju bɔra mali de la salifu in min bɛna kɛ niger transition président ye a buruju bɔra mali de la bubu dimi b'o la a ka bon hakili ma depuis coup d'état kɛra dɔrɔn o ko k'o ka taa bubu minɛ yan'a ka boli ja a sɔminen tun don a sɔminen tun don mankan bɔra dɔrɔn paf a yɛlɛla telimani kɔfɛ fo Côte d'Ivoire o ye cɛncɛn fara y'a faamuya b'a la tileba in kɔrɔ ka taa fo Côte d'Ivoire miliyari sɔnnen kɔfɛ lafiya tɛ yen miliyari sɔnnen kɔfɛ jatigɛ bɛ ɲini ka faga miliyari sɔnnen kɔfɛ a bɛ boli la 70 milliards ne dun ko 700 et quelques milliards 700 et miliyari ba 7 ni kɔ bubu o de suɲɛ ne m'a fɔ dɛ a bɛ journaliw kɔnɔ yen ne m'a fɔ dɛ parce que ne kuma fɔ mɔgɔ ma dalu lahara i bɛ se ka ɲininka journaliw de bɔra n'a ye k'a y'o suɲɛ a y'o détourné san 2 permis wari tun tɛ don trésor kɔnɔ san 2 nin kafiri ninnu sera ka bɔ mali kɔnɔ cogo min na k'o de dimi bɛ na quoi bubu ninnu sera ka boli ka bɔ yen cogo min na karim ninnu mais ça me fait mal ninnu tun man ka bɔ mali kɔnɔ cogo si bilahi ninnu de y'an da k'an kan tigɛ ninnu de c'est que ninnu de ye marifa ta ka ci maliyɛnw na bubu ninnu olu sera ka boli ka bɔ mali kɔnɔ a ka bon hakili ma ça fait mal a ye nizɛri fana bila a sigilen tun bɛ nizɛri la n'a ka denbaya a muso wolola nizɛri de nizɛri ka don a komi a ye suɲɛni kɛ mali kɔnɔ a taara sigi a muso fa bara ani mɔgɔ min tun ka di n'o ye bazum fana minɛna jigi t'a la nizɛri kɔnɔ a ye nizɛri fana bila hasa a bɛ boli la de an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na depuis a y'a ka samara don Konaseni mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na fana an ye ɲininkali kɛ Côte d'Ivoire olu ko k'a ma se a ye ɲininkali kɛ Faransi olu ko k'a ma se a dun tɛ se ka taa Irisi a tɛ se ka taa Irisi an kɔni t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na peut-être a bɛ kungo kɔnɔ ka taa Côte d'Ivoire walima a bɛ sira la ka taa yɔrɔ dɔ la on sait pas Mali ministre kɔrɔ o de bɛ boli la cɛ i tɛ taa o ko i minɛ k'i don kaso la o lafiya man bon Arasibaci filɛ kaso la lafiyalen ba i bɛ taa dɔrɔn u b'i kari kaso la waati in don n'i ye san 10 kɛ walima san 20 mɔgɔ dɔ na hinɛ i la k'i bila du minnu jɔra wari minnu bɛ dingɛ kɔnɔ yen forobaw duguma yen k'olu récupérer i bɛ lafiya Bube n'a ka ko bɛɛ Bube ma boli Bube n'a ka ko bɛɛ o ma boli e de filɛ ni n ka cɛ ni mankan bɔra dɔrɔn paf filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na paf a bɛ vitesse dɔ n ka cɛ fo samara bɛ buru a kɔ bilahi ni mankan bɔra n ka cɛ bubu filɛ nin depuis a y'a mɛn ko bazum bɛ ka dɔw yɛrɛ ko n ka cɛ ko ani sɛntɛgɛ de tɛmɛna olu la vitesse sɛntɛgɛ ani o de tɛmɛna olu la dɔw y'a fɔ an tɛ Niger ko depuis mankan bɔra ko hali a ka samara sɛntɛgɛ vitesse a ma moto ta foyi paf a ye vitesse de to ka boli bɛ boli min dɔ la vitesse parce que fanga min bɛ yen bi olu tɛ blague dɛ voilà o tun y'o yɔrɔ ye bubu kɔni an bɛ k'a ɲini dɛ ni mɔgɔ min kɛra bubu ni mɔgɔ min ye bubu ye quoi ko an mago b'a la dɛ mali mago a ka na dɔrɔn an ka bila kaso la dɔrɔn a ka lafiya na dɔrɔn an b'i bila kɔnɔ i bɛ lafiya na i y'an ka wari min suɲɛ i ka dɔɔni lasegin dɔrɔn an bɛɛ ye maliyɛn de ye o yafa bɛ yen an bɛɛ ye maliyɛn de ye bubu na bubu sise na n'i nana dɔrɔn n'i ye dɔɔni lasegin dɔrɔn an bɛ yafa i ma n'i ye faso nafolo dɔɔni lasegin an bɛ yafa i ma Asimi de bɛ yen ka na dɛ Asimi de bɛ yen bilahi ni mɔgɔ y'i nɛgɛ k'i ka na fɛn bɛ yɛlɛ i la n'i tɛ fɛn min da kɔnɔ Asimi fa ma sonyani kɛ a ba ma sonyani kɛ Asimi ka pa ka t'a la bilahi n'i nana bilahi don o don i ju bɛ gosi yan ceinture de bɛ bɔ i cɛ man ka cɛ k'i bɔ bara la ma kosɛbɛ don o don k'i can e bɛ kɛ ka maliyɛnw lakunu don o don sɔgɔma k'a feere bɔnɛma wolo tellement que bagandenw don o ye nafolo suɲɛ hali kunkolo tɛ baara kɛ nafolo suɲɛ o si bɛɛ o tɛ se ka dun o buruju bɛɛ tɛ se ka dun
mais banabagatɔw tun don handicapéw tun don bagandenw don ka nafolo suɲɛ hali u t'a dɔn u b'a kɛ min ye f'u laban bɛ taa nafolo bila dugukolo duguma ten ka dingɛ sen ka taa nafolo yɛlɛma a kɔnɔ ne t'a dɔn hakili sugu min tun bɛ ninnu na kuwa waati min na kɔngɔ bɛ an na minɔgɔ b'an na gɛlɛya b'an kan lakana tɛ yen bilendow ka to avion coulé au sol bɛɛ de bɛ ka fa bɛɛ ni de bɛ ka fa warimugu la i y'a faamuya b'a la ka taa bila dingɛ kɔnɔ u bɛ tila ka bɔgɔ segin a kan o nafolo ninnu bɛɛ bɛ toli ye n ko walayi ninnu ye banabagatɔdenw de ye quoi bilahi mais san 7 in po kɛra mun de i bɛ ka mara in kɔnɔ san 7 sira ma sɔrɔ ji ma sɔrɔ lakana ma sɔrɔ avion ma san blindé ma san foyi ma san ampoule ma créé malien densi ma lafiya impôt in kɛra mun de o y'a bɛɛ suɲɛ Mali budget miliyari 2,600 san o san Mali budget miliyari 2,600 san o san Karim Keita Boubou Cissé Joe Walaki Adu Ɲagando kɔni bɛ Bamako yen nɔ Adi Ɲagando Karim Keita terikɛ Karim Keita wari fɛn fɛn ca ni Adi Ɲagando a tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ Bamako ye o ɲɛ kelen ni den bɛ Bamako ye ne yɛrɛ t'a Mali kiri quoi mais n'an bɛ taa an bɛ se quoi de toute façon maliyɛn dɔw de bɛ nin sira kan Adi Ɲagando bɛ Bamako ye Adi Ɲagando Joe Walaki Adi Ɲagando Karim Keita min tun bɛ ka campagne kɛ Karim Keita commune D la walima commune 4 la ye bɛɛ ɲɛ tun b'o la o Madinɛ Kura ye olu bɛɛ bɛ yen k'an ka nafolo buruja hali ko ni ju t'a la mais a kɔ filɛ nin ye n bɛ aw bila hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi diya